Mbalima Anyokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Depuis le Burkina Faso, la Côte d'Ivoire et le Mali. Mali en bonne nouvelle Doumamba Bi lundi 23 février 2026. Ko Burkina Donso, Côte d'Ivoire Donso, ani Mali Donso, Mali en kolu bede keleme ki teke di nyogoma. Ouye, réunion do ke Burkina Faso. Ou bien renseignement échangé. Ou kanga djeka jatka wale moko kele chogo amina. Maliens, menda et mentigla de Burkina Faso ya bamba foko merci au capitaine Ibrahim Traoré. Maliens, foite bembo. Côte d'Ivoire donso kumbe Burkina bi. Uni Burkina donso ni Mali donso. Ube nyonye ula. Koni ala sonama ube na bina jaraka moko kubena wulu nofe. Ka kote ke bashe kana be décédé. Mali anga jango ora la me folo. Anga nga commentaire mun kola ambo kola. Ne segu tungara be mun nofe jiratikala o ben ani klele abana. An beka benbi. Mali ka dia, Burkina ka dia, Côte d'Ivoire ka dia, o de ne ka langini. Ni ene nisonja kodi. Awambe airaola avec fierté. Anga jangan name. Je disais en titre, la sécurité locale était au cœur d'une réflexion à Oueleni, dans la province de la Liraba. Environ 400 volontaires pour la défense de la patrie et d'oiseaux venus du Mali, de la Côte d'Ivoire et de Burkina Faso. Voilà. Côte d'Ivoire dosso, Mali dosso. Techniques d'alerte précoce. Ani Burkina dosso. Défense d'autoprotection en cas d'attaque terroriste les 14 et 15 février dernier. C'est une initiative de l'association Benkadi des oiseaux de la commune de Oueleni. Le reportage de Idrissa Karambiri et la voix de Saïba Mamboné. La salle de réunion de la mairie de Oueleni, transformée en cadre stratégique de réflexion sécuritaire le temps d'une matinée, à l'initiative de l'association Benkadi des chasseurs traditionnels. Dozo, volontaires pour la défense de la patrie et leaders communautaires, se retrouvent ici autour des mêmes enjeux. Mieux organiser la réponse locale face à la menace terroriste. Au cœur des échanges, le magistrat, substitut du procureur général près la cour d'appel du Bobo-Dioulasso. Nous espérons que cette formation contribuera à la désescalade entre les acteurs locaux mobilisés pour la sécurisation de la commune et partant du territoire national dans la dynamique de la gouvernance sécuritaire participative. Deuxièmement, nous pensons que ça permettra d'outiller les BROZO et les VDP sur les techniques d'autoprotection, d'alerte précoce et de défense en cas d'incident terroriste. Et ensuite, nous pensons que cette formation permettra de les outiller sur les techniques de prévention et des conflits communautaires et des mécanismes de renforcement de la cohésion sociale. 2 jours durant, le magistrat a articulé son intervention autour de 3 piliers. Respect strict des lois nationales, maîtrise des principes du droit de la guerre et valorisation des normes traditionnelles comme la charte de Kouroukan-Fougan et le serment initiatique d'Ozo. Un message central. La lutte contre le terrorisme ne saurait se faire au détriment de la cohésion. Voilà. Aujourd'hui, nous devons unir nos forces et avoir une solidarité, ainsi qu'une bonne entente entre Ozo afin de vaincre notre ennemi commun qui est le terrorisme. Nous avons un sentiment de satisfaction vu même de la position de notre commune. Vous savez que la commune de Oueleni fait frontière avec le Mali. Nous attendons vraiment que la collaboration soit parfaite avec eux, avec les autorités administratives et la population. Au-delà du renforcement... Amathiaga Kumamea, a une Malika frontière de Foko, vraiment, comme Malika autorité administrative, que vraiment, on va collaborer, tiens, oui, Moussala Hani point. On va y aller à fond, attaquer une bon Mali de la Kana Burkina Faso. Donc, tiens, aya keni Moussala Hani dit. Bon, 600, ni initiative Angatola me follow. Capacité opérationnelle. Cette présente session entend mettre fin aux escalades entre acteurs locaux, renforcer la lettre précoce, prévenir les conflits communautaires et créer un cadre intégré de collaboration entre Dozo, forces combattantes et autorités administratives. Dans cette zone frontalière stratégique, la prévention apparaît comme la première ligne de défense. Voilà. Bon, Abé, comment il met 600? Malika côté ka gara la oro jumena san. Meno fa ngena quoi. Mali autour asimi go tabe ka négociation de kenu ye pour gina be ku kale. Bon ko bara manoko. Sinon ide nyuma de dou. Ima ko be ka ko Burkina de ba sobe la kuina.
ma ye u bɛ ka kuma kurukanfuga kan kurukanfuga ma dilan a ma dilan Mali la dɛ mais bi o kuma bɛ taa kɛ Burkina de parce que capitaine ye halala de capitaine b'a ka jamana fɛ ni idée ɲuman ba de Mali donso Burkina donso ne donso ko ka di ne koyi bon wagati min na capitaine bɛ ka donso valoriser o wagati kelen Assimi Goïta bɛ ka donso ta k'u feere djihadistes ma o wagati kelen Assimi Goïta bɛ fɛ ka donso ka marifa da djihadistes k'u mara Malien ko bɛɛ fila ɲakɔrɔ capitaine kelen bɛ ka Burkina donso ninnu armés don jusqu'aux dents Burkina donso ninnu bɛ lesi de la bas donso bɛ encadré de armée kan ka donso dɛmɛ parce que ima ye u bɛ ka u kalan u bɛ ka formation de kɛ u kunna walasa parce que i ye jɛkulu kɛ cogo cogo maa dɔw bɛ yen pour que donso dɔ kana taa marifa ta ka taa ci fila dɔw la ko k'a fɔ parce que i ye fila ye ko ko ninnu bɛ bɔ a la parce que o ko fana o sigaw bɛ donso dɔw ka côté la o ye tiɲɛ de fana ye ça c'est une réalité parce que n'i ye fila dɔw ɲininka o b'a fɔ ko donso b'olu contre la donsoya bɛ yen ka sɔrɔ fila kɛlɛ tɛ yen donc ka o confusion yɛrɛ de bɔ yen donso de bɛ se ka Mali dɛmɛ bi centre kɛlɛ la o ye tiɲɛ de mais donso bɛ encadré de donso minnu do il faut pas que donso dɔ ka marifa ta ka taa ci siya dɔw la ko parce que siya kɛlɛ don donc formation capitaine bɛ ka formation de kɛ Mali donso Burkina donso Côte d'Ivoire donso olu de bɛ ka formation bɛ ka kɛ olu de kunna Burkina Faso bi ka tila tuguni u kumana Côte d'Ivoire donso bɛ yen mais cɛ kumana ani Mali ni Burkina frontière yɔrɔnin dɛ cɛ kumatɔ ye accent da o yɔrɔnin kan pour o ye message mun ye ka yira ka fɔ Mali autorité administrative vraiment u bɛ fɛ u ka collaborer tiɲɛ yɛrɛ de kan parce que Assimi Goïta kɛlen bɛ ka accord de signer ni djihadistes ye u bɛ se ka yala n'u ka marifaw ye bon Burkina ma sɔn o ma o de kɔsɔn a bɛ fɔ ko mɔgɔ saba jɛ ko kelen b'a kunfɛ Burkina bɛ ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ kan dɛ wallahi capitaine est un homme digne c'est un travailleur ça il faut le dire bon mbe ay woroni mbe siga woroni ka woroni naje mbe accent da woroni ka mbe siga woroni ka mba woroni naje che kumana Mali de kan kosobe anga nyoro la je sanno ay be accent da Mali ka woroni de satisfaction ay na me au vu même de la position de notre commune. Vous savez que la commune de Wéléni fait frontière avec le Mali. Nous attendons vraiment que la collaboration soit parfaite avec eux, avec les autorités administratives et la population. Voilà, amandira ko uluka orobe uni Mali e frontière ko vraiment kube ka sigiga ube ka konoli ke vraiment baraka ke tieka uba ira ka foko Mali de ube na ubufa daraka ni fondla Mali la ka tata ki ke Burkina sinon capitaine Fleka ni munke ça c'est une bonne idée c'est une bonne idée mais est-ce que Mali bena est-ce que Assimi na saboter au boulot mega jorod la parce que ebe ka glando be ka tiama no sinon ni idée nyuma ba di et donso il y a pas de frontière entre les donso Mali donso Côte d'Ivoire donso Burkina donso o beki teke ni nyoma bi e rébellion mun kera babo contre la donso e oroli ba de ka Alassane Ouattara ke président bi donso e a wallahi Assimi te donso valeur don Côte d'Ivoire e rébellion na donso e bara min ke machima ke a donso do be obu joyi be ke se tiatudu Côte d'Ivoire kelengele ka Côte d'Ivoire e rébellion 100 ans e rébellion kana muna nan e rébellion munu wula ka Alassane Ouattara siki fanga la Atlantique be donso di che cité sen donso kelela mais ne donso ko fo fla do ba fo ko ayi kute donso fe donso fla be kita donso kuntigi ku e fla di kita ne worola kita kelena kita donso kuntigi do kumbe o ke sidibe di nte fe ka to ere fo kita doso kuntigi ku e fla di fla de halala kita doso kuntigi de la ka ke fly ni mafli o kara ka teme si a côté doso ko la mbe fe ko fo mbanma flawi fla si a kota la de ayish fla doso nyamogo be ube wasolo ayta wasolo doso ko le mba chama be a chama jalo ni soni e feundi barudi a chama flawi re doso re forman ba re chama fladi donc si a kota la voilà seulement il y a eu problème dokono duguni fena korote ka foko donso may donso ka inde mais donso be encadré di capitaine be ku encadré di et c'est une bonne idée ci ambebe jamana nyale ndi fait bon Assimi te fait kan ato di fait bon ma capitaine avancé no capitaine be ka mbara mbeke ale sigile be bombe ko no sunguru ba fle dorona mana ko ka mo ko bla nyona parti politique ci ka mo ko do nyona bo bara doron la
pendant que capitaine be ka ɲini ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Imagine. Côte d'Ivoire donso, Mali donso, Burkina donso, on n'olu yiteke di ɲɔgɔn ma bi union ko bannen di. Bon capitaine bo baara la ala ka baara ɲabulu. Donc on des informations kuma bulu ngamba fo bela jeli ngena. On dit vraiment bravo au capitaine Ibrahim Traoré. Malien fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warchi no ala be Senweb application téléchargée à photo fleni. Na Senweb application téléchargée abene ka corps modo urgent 10 € be na ya reta ko fa baka banque information bedu. Aw somo be malla Sénégal korbar Cameroun abulu ka orange nuta na warchi ba sur orange na sur place. Wakati ja abo warchi drome kala ta saraw de kunda kambe.